Bisimila ka da presse ale kɛnɛ kan, min ye ka fasiri gafew ta k'a yɛlɛma bamanankan cɛ in na, walasa cogo min na bɛɛ ka se k'i ka faamuyali ta sɔrɔ a la. Bi an b'aw bolokɔrɔ yan tuguni, aw balimamuso n'aw denmuso Fatumata Jane, fo ka taa se Dawuda Gaku ma, walasa ka se ka walawalali k'aw ye, aw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ Mali actualité la. Dawuda, ani ɲatuma. Kɔri baasi tɛ? Alhamdulillah. An ka bi fasiri gafe gale la sa, Alerte ale b'an bolo. Bazumana Kane ni y'ale ka fasiri ye. K'an ka taa yɔrɔ jumɛn? K'an ka taa an ka finitigilakaw ka ko kɔni ale bunna kun kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugu kofɔlen bɛ n'a fɔ ma ko Kulango. K'an ka taa ale kɔni, ale n'a tarakasacɛw la sa. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, k'an ka finitigilakaw kɔni ye boloda kɛ minɛn caman kɔni kan, min kɔni o kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, moto minɛnw de kun don. A minɛnw minɛnmisɛnnin caman kɔni o sɔrɔla a ko juru la, min kɔni ale kun dalen kun bɛ kulu marifatigi damelekew de kan dɛ. Olu de kun ka ciden kɔni kun ye nin ko in ye ka taga d'u ma. Halisa wa? Aa, olu kun don dɛ. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, nin ko in yɛrɛ kɔni ninnu donna ka bɛn n'u ka baarabolo min bɛ n'a fɔ ko JTIA kɛlɛtigi, o kɔni ale kɔnɔna la dɛ, n'ale ale ko ɲɛmɔgɔya kɔni bɛ ko la Wayigalo ale kɔni bolo sa. A y'a yira k'a fɔ ko nin kamiyɔnba fila in kɔni falen kun bɛ tetewu tewu. O kɔni mugu kun da kulu marifatigi damelekew de kan, min ye sɔnsɔnni tun bɛ moto minɛnw na, a ko caman kɔni olu la sa. U ka sugu min bɛ yen nɔ, barisabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ, dɔgɔ de bɛ jɔ a dugumisɛnnin caman na. Kolongo ale dɔgɔ kɔni na sa, aa, k'u kɔni u ye boloda kɛ ni kamiyɔnba fila in kan, min kɔni na u y'a dayɛlɛ k'a kɔnɔnaw lajɛ kosɛbɛ, min kɔni na moto minɛnw caman olu tun b'a kɔnɔ, batiri carton olu tun b'a kɔnɔ, puissant ni segment olu kɔni olu fana tun b'a la koyi, fo ka taa se moto bougiw, moto compteurw, fo ka taa se a clé de rechangew ma, olu tun b'a kɔnɔ, pompe à air ani pneuw, a n'a ɲɔgɔnko caman caman, min bɛ se ka to cogo min na moto kɔni bɛ se ka wuli ka k'a a yɛrɛ ye cogo min na. Ko a kɔni caman kun falen b'o o de la ten koyi. Aa, u ka nin commandant in JTD kɛlɛtigi, n'o ye monsieur Wangalo ye, a kɔni a y'a ka baarabolo kɔni a y'a nun don ka ɲa, sabula boloda kɛra a ko bɛɛ lajɛlen kan k'a minɛ, walasa cogo min na ka se n'a ye kɔni u ka gendarmerie kɔni ale la, min bɛ Jalasagu ale kɔni kɔnɔna la sa. U y'a yira k'a fɔ aa, ko nin ko in kɔni, k'a ko k'a hakili n'a fɔ u bɛ taa mun de kɛ nin baaraminɛ ninnu na de? Yala u bɛ to ka mugujugu de dilan a la wa, yalima moto yɛrɛ labɛnminɛnw de don wa? Aa, ɲininkali kɔni, o kɔni ɲininkali kɔni to min dalen bɛ o yɔrɔ kofɔlen in na. Rebelle bɛ fɛ ka don moto dilan de la. Aa, k'a fɔ moto feere sa kɛ. Nin y'o fɛɛrɛ de ye. Mɔgɔ b'a dɔn n'u bɛna don trafic de moto fɛnɛ la wa? Aa, ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko bolo kɔni dara minɛn ninnu bɛɛ kan ka se n'a ye gendarmerie la cogo min na, walasa cogo min na laraweliw ka kɛ, maa minnu bɛ ka ɲininkali busamisɛn da u kun, ka se ka maa kofɔlen ninnu dɔdɔ cogo min na, fo bolo kɔni o ka da u kan kosɛbɛ. Ni tun ye sɛbɛn ye, sɛbɛn bɔra Bazumana Kane yɔrɔ, Kolongo ale kɔni kɔnɔna la, Alerte mɔgɔw ka ko ale juru la. N'an bɔra yen, an b'an kari ka don Mali jɛti ale kɔni kɔnɔna la sa. Aa, ko duwanɲɛw fɛnɛ, olu fɛnɛ y'u deliko lamaga koyi. K'u fɛnɛ y'u bolo da kɛ minɛn dɔ kan, n'a bɛ f'o ma ko poulet de chair. Aa, n'o ye sɛ, o tɛ sɛ ye wa? O ye sɛ ye. Aa, sɛ min bɛ yen nɔ, ni u b'a a ta ka na n'a kulo da ka di, u bɛ n'a feere an ma dasiw la dɛ. Tubabu sɛ. Ahan, ko boloda kɛr'o kan dɛ, o carton 618, ko boloda kɛr'o de kan. Sɛ gansan don wa? Aa, a ko kɔni a ko kun ta, parce que a kun tɛ ka na sira ɲuman kan. Ko n'i y'a ko ta kɔni k'a lajɛ, ko ninnu ka baarabolo, n'o ye douanier ninnu, olu ka baarabolo tɛ dɔwɛrɛ dɛ, kuntan ko minnu bɛ ta ka don Mali kɔnɔna la, fo ka taa se dumuni kuntan minnu bɛ ta ka don Mali kɔnɔna la, n'a bɛna kɛ kasara ye ka se maliden kelen kelen bɛɛ ma, ka se ka boloda k'olu kan, k'a tigilamɔgɔw kɔni k'olu minɛ, sabula u tun bɛ ka don ni sɛ in yɛrɛ ye cogo min na dɛ, u tun bɛ ka don n'a ye ko contrebande. Aa, kɔfɛ siranin k'u tun bɛ ka don n'a ye o fɛ koyi. Aa, ninnu kɔni ka maa kofɔlen ninnu ka laraweliw bɔlen a kan sa, u bolo da kɛra nin carton 618 kɔni kan sa, min kɔni k'ale bɛ ka bɔ dugu kofɔlen min na kɔni, o ye Brésil ye. A bɔra Brésil de, sɛ ninnu kɔni olu bɔra Brésil. A kɔni nana sira min fɛ, o tɛ sira wɛrɛ dɛ, Guinée kɔni k'a nana o sira fɛ, barisabula ko port kɔni o bɛ yen wɔɔrɔ kofɔlen in na. A jiginna ye waati min na, u kɔni y'a ta k'u bɛ don n'a ye kɔfɛ siranin fɛ ka don n'a ye, nka kɔni bolo kɔni dara olu kan, ka sɔrɔ u ma se n'a ye u seyɔrɔ la, ka se k'u minɛ ka se n'u ye fanga tigilamɔgɔw kɔni ɲɛma. Maa minnu mana kɛ sababu ye u ka ko in yɛrɛ kunna dɛ, ka se k'o olu tigilamɔgɔw ye cogo min na. Bari sabula ko n'i ye nin dumuni kofɔlen yɛrɛ dɔw ta k'a lajɛ k'a dɔw man ɲi, a dɔw bɛ se ka na ni bana wɛrɛ ka na lase maaw ma tuguni, min bɛ se ka kɛ sababu ye aw yɛrɛ ka wari bɛɛ bɛ taa kasara a furasɔngɔw la tuguni, parce que u bɛ na n'a ye k'a da ka di. Sɛ banna Mali la ka se o la. Fɛn da nɔgɔnin o kɔni o ka di an maliyɛnw ye. Ka bɔ n'a ye fɔ Brésil fo yan. Yala ɲininkali tɛ kɛ n'a sɔrɔ ɲuman don wa ɲuman tɛ. Aa ko kɔni u kɔni minɛna ka boloda kɛ sɛ ninnu kɔni bɛɛ kan. N'a ka ɲi a tɛna n'a ye sira jɛlen fɛ. Ni fɛn jɛlen don kɔni a tɛna n'o sira jɛlen fɛ. Ni tun ye sɛbɛn sɛbɛn bɔra Malijɛti bolo, Buba ale ka fasiri la. N'a bɔra yen, an ma kari ka don studio Tamani maaw olu kɔni ka ko bunna kun ka sa. N'an donna yen k'an ka taa yɔrɔ jumɛn ko Asɔngu. Aa ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko kulu marifatigi dameleke maa dɔw kɔni kelen bɛ ka taa maa dɔw tɔɔrɔ u sigiyɔrɔw la dɛ. Aa kosɛbɛ. Bari sabula k'u ka misi kɔni olu misikulu, k'u taara misikulu 2 kɔni olu bɛɛ sa k'u kunda n'a ye u jabalaw kan. A daminɛna tuguni. Ka bɔ n'a ye Leleho. Awsa kɔnɔna la. Min kɔni n'ale bɛ Asɔngo yɛrɛ kɔnɔna la. Ni maa kofɔlen ninnu kɔni u nana maa kɔni maa dɔn u bɔra yɔrɔ o yɔrɔ. U jiginna ka bɔ sanfɛ de wa. U bɔra yɔrɔ o yɔrɔ maa ma se k'a dɔn. A kɔni kɛra utukalo in na. O tile 14 san 2023. Tile binnen kɔfɛ dɔɔnin dɛ. Ko ni maa kofɔlen ninnu sera k'u kari ka don. Wa u ma don dɔwɛrɛ dɛ. U donna ni moto de ye. I n'a fɔ an ka fasiri tɛmɛnen yɛrɛ la. N'i y'a ta k'a lajɛ, u ka doni ninnu caman na sisan nɔ motow de bɛ ka k'u bolo. Yala u bɛ fɛ ka mɔbiliw de bila komi moto o sen ka teli, u bɛ se ka sɔɔri wo bɛɛ fɛ dɛ. Maa kofɔlen ninnu kelen bɛ ka o de k'u baaraw ye sisan nɔ. Wa k'o kɔni kelen wa, weleli kɔni bilala finitigilakaw kɔni ma. Olu sera ka se a yɔrɔ kofɔlen na, nka o kɔni y'a sɔrɔ kɔni u taara ni misikulu ninnu tila bɛɛ ye koyi. Olu kɔni olu sigilen bɛ. Olu fɛnɛ wulilen bɛ ka yɔrɔ bɛɛ yaala sa. N'u sen dara ni maa kofɔlen ninnu ka yɔrɔ yɔrɔ dɛ, ka pokon kɔnɔ kelen k'a ta k'a sɔɔri la, walasa cogo min na u bɛ se ka maliyɛnw to yen u ka lafiya cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kɔrɔnfɛ mɔgɔw ka se ka lafiya cogo min na. O kelen kɔni ko o b'o la. Bafulabe fɛnɛ an bɛ don ale kɔnɔna la. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ samiyɛ ko in yɛrɛ ko hukumu kɔnɔna yɛrɛ la sa. Aa ko angɛrɛ min kɔni n'o dira olu ma. Aa ka angɛrɛ kɔni ka a ko dɔgɔyalen bɛ dɛ. Angɛrɛ ko dɛsɛ yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ. Nka min fɛnɛ nana ko k'o di sɛnɛkɛlaw ma, k'o fɛnɛ bɛ ka kɛ sababu ye angɛrɛ kɔni o tɛ ka u ka sumanw yɛrɛ fɛnɛ labɔ. Bari sabula ko angɛrɛ tɔni 26 kɔni o dira min ye malo baarakɛlaw kɔni olu ma. Jajifara ale kɔnɔna la n'ale bɛ Bafulabe yen. Min kɔni dili kɔni kɛra utukalo tile 12 san 2023 la sa, k'a d'u ma walasa cogo min na u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na. Nka u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ tilali ninnu kɔni bɛɛ kɔfɛla la dɛ, ko nin ko saki kelen kelen k'o kɔni k'o tɛ maloforo bɔ fiyewu, k'u ka se k'a lajɛ cogo min na n'a sɔrɔ angɛrɛ wɛrɛw bɛ se ka na ka na dɛmɛ don olu ma cogo min na. Samiyɛ yɛrɛ kun bɛ ka diya cogo min na, k'u ka se ka na angɛrɛ fɛnɛ ɲuman ye, u ka se ka dɛmɛ ani dɛmɛ don u ka maloforow ma cogo min na. Sinon k'olu malosɛnɛlaw fɛnɛ kɔni k'olu sɛgɛnnen kosɛbɛ. U kɔni ye welewele ani welewelemada kɔni u y'o bila an ka jamana marabagaw ma, u ka se k'u sen don nin ko in na cogo min na, walasa dɛmɛ ani dɛmɛ bɛ se ka di bɛɛ ma. Bari sabula maloko kɔni a tɛ taa ka maa kelen dan koyi, bɛɛ de bɛ ale fɛn in dun, bɛɛ balo b'a la. Dɛmɛ ka se ka d'u ma cogo min na, walasa u ka se ka a ko kɔni a bɛɛ lasigi sen kelen kan, walasa samiyɛ ɲuman bɛ se ka latɛmɛ olu bolo cogo min na. Anw tɛ malo dun dɛ, an bɛ sɔ de dun. Aw bɛ sɔ de dun? Aw ye marakaw ye o? An ye maninkaw de ye. Ayi, maninkaw tɛ sɔ dun. Maninkaw ta ye tigɛ ye, sinon sɔ an t'o dun. Ni tun ye sɛbɛn sɛbɛn minnu bɔra studio Tamani maaw bolo, u ka sɛbɛnnikɛjɛkulu maaw jɛra k'a fara ɲɔgɔn kan. Dawuda Gaku, an bɛ da sigi bi an ka revue de la presse la min lasera an fila ma sa, an bɛ k'an bɛɛ bolo la waati dɔ la.